Liverpool. Liverpool. Anglais ka kunnafoni n'o ye Daily Mail. Tiɲɛ. U ko Liverpool, k'u ka maillot, u ka maillot bɛna kɛ le maillot le plus cher du monde. Han. Le derrière le Real Madrid. Subhanallah. U ka sponsor, n'o Liverpool sponsor ye, n'o ye banque Standard Chartered. Nin banque nin, a ka contrat kan ka ban san san wɛrɛ. Kosɛbɛ kɛ. Ɔ, k'a ni Liverpool k'u bɛ ɲɔgɔn la, k'u bɛ fɛ ka u ka contrat prolonger. Liverpool bɛ ka sanga sɔrɔ dɔrɔn, u bɛ ka match gagner. Kosɛbɛ kɛ. U bɛ ka ɲɛta sɔrɔ. Donc ko sponsor nin ko k'u bɛ fɛ Liverpool ka to ɲɔgɔn bolo. Ɔ, ko senfɛ Liverpool fana y'a yir'u la k'a fɔ komi a ma ɲɛ, olu bɛ ka jama sɔrɔ. Olu bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ, u bɛ ka sanga sɔrɔ. K'u ka wari nin, k'u ka doubler. U bɛ 47 millions d'euros, u b'o de di Liverpool ma par an. Ɔ, u bɛna 94 millions d'euros par an. Subhanallah. Liverpool. Donc n'o kɛra, Liverpool bɛ kɛ maillot, Liverpool bɛ kɛ maillot le maillot le plus cher du monde. Derrière le Real Madrid. Real Madrid, u ka sponsor min n'o ye Fly Emirates. U bɛ 70 millions d'euros de di Real ma par an. Subhanallah. 70 millions d'euros par an. U b'o de di Real Madrid ma. Fly Emirates. Bura, Real Madrid ma o. Mɔgɔ t'a kɛ diɲɛ kɔnɔ. Han? Dolo 13 de b'a disi kan Real Madrid. Ah, diɲɛ bɛɛ mago t'a kan. 13 étoiles. A tɛ mɔgɔ si ka diɲɛ kɔnɔ. Fɛn de bɛɛ la, fɛn de tɛ n bolo. Real han? Bari y'o de filɛ balontan na. Tout sauf dusukasi ne. Dusu de tɛ kasi. Non, non, sirifu yɔrɔ dɔ de suwazi, mɔgɔw ka fɔta sɔrɔ. N tɛ taa fan si fɛ. Ni min kɛra don min na, n bɛ tɛgɛrɛ fɔ o de kun. An bɛ taa. Donc an bɛ to kunnafoni na. Mun ye Jesse Lingard. N'a bɛ jouer Manchester United la. N'a si bɛ san 29 na. A laban a bɛn'i kɔ don Manchester United la. Ɔ, mun ye Anglais ka kunnafoni sɛbɛn u ka bɔli la. U dama sɔrɔ k'a fɔ ko Italie tɔn fila, o de wulilen b'a nɔfɛ. Mun ye Milan AC. Ani Juventus de Turin. Mun ye Jesse Lingard. Mun ye Real Madrid. Real. Légende de Real Madrid. Brésil kunnafoni sɛbɛn bɛ n'o ye IOL. IOL. Ni kunnafoni di Sony. U y'a jira k'a fɔ ko mun ye Casemiro. Casemiro ko a laban ko a bɛn'i kɔ don Real la. Ɔ, k'a ko bɛ sen na. Tabarikala. Ko Real ye offre sɔrɔ. Pour Casemiro. Donc offre ninnu, o ye PSG ani Juventus. Ko Real fana ko a ka d'u ye ka Casemiro labila. K'u fɛ ka denmisɛnnin ɲini, ka denmisɛnnin bila u ka camancɛ la. Parce que u ka camancɛ bɛɛ kɔrɔlen don. Casemiro 30 ans. Luka Modric 36 ans. Toni Kroos 32 ans. Donc k'u bɛ fɛ k'u ka milieu k'a rajeunir dɔɔni. Mun ye Real Madrid ye. Kosɛbɛ kɛ. An bɛ to kunnafoniw na. O bɛ kɛ. Mun ye FIFA. U ka match, u ka match la, match mun bɛ poule la. Côte d'Ivoire, Cameroun. Cameroun ye Côte d'Ivoire ci 1-0 barrage la. O kɛra. Ɔ, Cameroun supporter u donna terrain kɔnɔ. Kosɛbɛ kɛ.